faso maliba ko akadi an bi duwawu kɛ ala ka caman fara a diya kan amin i n'a fɔ jami ni mago bɛ o la kɔrɔmɔrɔ o ye k'a dɔn k'a fɔ basigi ye sabu ni basigi la sɔrɔla o y'a bɛɛ ye hakilila bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye o kɔnɔna la a bɛɛ b'o fana kɔnɔ u bɛ mɔgɔw hakili sigi u bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ taama ka taa i sagona yɔrɔ la k'a sɔrɔ i kamana gannen tɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ko i jɔrɔlen tɛ jamana tun bɛ cogo wallahi fɔlɔ i tun bɛ to buguda kun na i b'i ka nɛgɛso ta dɔrɔn kilo 15 bɛ taa i ka baro kɛ fitiri t'o la fitiri t'a la kɔma t'o la tilegan t'o la fajiri cafulu ka muluka t'o la suwaraba konjo t'o la waati o waati ja a y'a sɔrɔ bese tigɛ ka maa walo bere tigɛ k'i walo min ye i k'a dɔn k'a fɔ muru tigɛ k'i suwa mugu tɛ ci la i bolola hɛrɛ nɔfɛ n'a y'i diya i ka dayɛlɛ ka si n'a y'i diya i ka bolofɛn bila dɔ kɛnɛ na ka si n'a y'i diya i k'a dɔn i ka dayɛlɛ i ka taa baarayɔrɔ la ka na foyi kun tɛ foyi sɔrɔ foyi kun tɛ kɛ foyi wallahi mais bi gɛlɛya b'a la dɛ e da sɔgɔlen o bɛ don i kan u bɛ don i kan o yɛlɛ ka bila de tɛmɛ an taa so ye hali minnu yɛrɛ tun bɛ taama seno yɛrɛ kɔnɔna na hali i t'i nɛgɛso ta parce que yen cɛncɛn ka taa e bɛ t'i ka sufɛ baro kɛ i sen la dɔrɔn ka na mais yecogo tun di i kamana gannen i bɛ se ka sira fɛn fɛn ɲɛ o ye sufɛ dugumafɛnw ni waraw ye a banna fo n'a y'i b'o la ani jinɛ woloso nka bi siranyɛfɛn kɛra maanifin yɛrɛ ye i yɛrɛ yecogo bɛ kɛ sababu ye k'i ka maaya yɛrɛ k'o dan sira la ko kabako don an ka hakilila miiri a ko da la tuma dɔ la a bɛ maa ka dugawu kamana na foroba taasi ni yɛrɛ kelen taasi a dagalen don an bɛɛ lajɛlen ye wallahi ani waati a bɛ maa jɔrɔ a bɛ maa jɔrɔ nka an bɛ dugawu kɛ hali bi k'a dɔn a ko o kuma maɲumatɔ ko fana yira kun tɛ ala la sabu a bɛɛ lajɛlen bɔra yɔrɔ wa a yɛrɛ dɔnko bɛ a bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini a fɛ hali bi i k'a dɔn a k'an ka jamana ninnu dɛmɛ walasa basigi minnu n'o kumana ɲinini bɛ ka kɛ u ka olu sɛgɛrɛ o basigiw ka se k'a lasɔrɔ cogo min na dalile b'a i k'a dɔn a fɔlen kɔ kɔrɔmɔrɔw la dala an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sanko bi ye araba ye sunkaloma kɔnɔ yɛrɛ ma a bɛ se k'a fɔ araba kuncɛ araba k'a dɔn san 2023 bi an ye ɲɔgɔn lasɔrɔ ani ala ma baasi kɛ k'a dɔn ramadan ni o fana bɛ k'i sɛnsɛn ka na anw bɛ dugawu kɛ k'a fɔ kaloba min n'a bɛ k'i sɛnsɛn o kumana a jɔrɔ mana kɛ minnu na ala k'a jɔrɔ ni k'a basi pewu o kumana kɛnɛya minnu n'olu bɛ ɲini a la ala k'olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛya ni k'u lasabati bato minnu fana bɛna kɛ kɔrɔmɔrɔw ka kɛ sababu ye ni ka kumana ala kota fɛn o fɛn kɛra maa o maa fɛ k'u bɛɛ jɔsi ka bɔ yen nɔ baw yafa kɛbaa ye daba masa de a man gɛlɛ a bolo a man gɛlɛ a bolo wa n'a y'a diya a b'a fɔ k'a jɛra bɛɛ ta kɔ n'a y'a diya a b'a fɔ aw bɛɛ y'a kɛ a ɲɛna dɛ nka aw ti don a banna mun bɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la kabi bɔ k'i sanogo ba amini i k'a dɔn Nostradamus ani sigiɲɔgɔnw bɛ cogo di yen nɔ alhamdulilayi baasi t'an si la ye tubarikala o y'an hamina an jɔrɔ ye Bangonika ko k'i fo k'a barika u ye Sanɔgɔla bɛɛ ko k'i k'a barika u ye Salembugu kɛrɛnkɛrɛnnen la ko ka foli kɛ nouveau kanubaa n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen u ni ce ko bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye o diyara n ye i k'a dɔn Janjo Masa an b'i yɛrɛ fo k'i barikada a diyara n ye ne ko maa ye denmisɛnw ka kɛnɛ ye dɛ maa ye denmisɛnninw baasi tɛ yen alhamdulilayi tabakɔrɔkaw b'i fo o diyara n ye sigiɲa bɛɛ fo a bɛnna ma kɔrɔmɔrɔ hali bi hali a y'a sɔrɔ an ka lampadaire ko bɛɛ ma ɲɛnabɔ o kumana an bɛ wele bila SA ma ani sow fana dira maa minnu ma k'u fana ka yɛlɛmaliw boloda bawo ni soko mankan kɛra ni sow fana bɔra mɔgɔw kan ka yɛlɛma dɛ n'u ma taa ni min ye n sɔrɔ a ta kɔnɔ a kana bali maa la dɛ sabu ko ninnu olu tɛ bila ka mɛn o tɛ bila ka mɛn tugun dɛ o kuma tabakɔrɔkaw b'i fo ko kumana ka renouveau lajɛbaa n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka laban ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ a diyara an ye i k'a dɔn sumani kun ye hakɛ ka dɔ ye a kɛra ka ban hakɛ fana dɔnna i k'a dɔn annonceur la ne bɛ n bolo mɔgɔ dɔ b'a nɔfɛ k'a dɔn a kumanen don a ko sunkalo ko a n'a kaari a kaari bɔ a dajibatulaw a n'a kaari serinɔ awɔ kɛ Kari jamala kari farala wala dajibatu ko jamala kari ani sunkalo karamɔgɔ i k'a dɔn dadɔ kɛn bɛ ka ɲininkali kɛ ko pourquoi ne pas le dire k'an bɛ donni minɛ ko bi ko ni kow tora u cogo la ko lala a dɔw la sunkalo tile fɔlɔ san 2023 i k'a dɔn k'o na kɛ sini alamisa ye k'a dɔn ko kuma ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko wa k'an bɛna bɛn o kumana o waati min n'an bɛ don a la i bɛ ɲɛda kura de ye maliden caman na i k'a dɔn diinɛ kɛcogo ɲuman na o kumana maa bɛ se k'a fɔ a silamɛ kuraw nouveau musulman o kumana n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn bon nombre de fidèles k'olu caman b'a daminɛ ni ka sun kɛ yala sun ye sugu jumɛn ye kɔrɔmɔdɔ ko kuma k'a sun dɔw ye dɔw bɛ yen u bɛ bila minɛ dɔ kɔnɔ k'a laban bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ k'a dɔn bɛ sun na o kumana k'o taa o taa walima o taama o taama n bɛɛ da ka walima sira dakunda la kɔrɔmɔdɔ k'o tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye kaariba sama kɔ kaari samali yɛrɛ kɔrɔmɔdɔ k'o tɛ da o ma sabu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sun o kuma a tiɲɛnan dɔ ye dajiba kun ye o kuma ko n'a ma ɲɛ
k'a fɔ u ti bɛn diinɛ kɔnɔna na k'u b'a ye k'a fɔ minnu bɛ sen na minnu bɛ bolifɛnw na sotaramaw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen de b'i kari ne k'a sama ye k'o sama kɔnɔna na k'i b'a ye ko dɔw yɛrɛ tɛ i k'a dɔn o kumana siga fiyewu olu bɛ se ka seri tɛ caw k'o de y'a to i bɛ bali ka dɔw ye i bɛ to i k'a dɔn k'a fɔ i ka bolifɛn sen fila kan o kumana i bɛ bali min na i b'a sɔrɔ dɔ kɛn bɛ k'a kɛ kungo la taa cɛ oro la safa bi ko mi ka dimi ki ka suntige ala bi du na do ka fola ako o kuma na ko caman be kari babbo daji ba sama ikado ko be ka don ka fo me suna ko yala su mago be ni nawa ko an fiyu ko ka so dine mago be muna o ye ka do ka fo ka ladugo alaba ni ka ke ire ni daba masate ala ye cogo min na nka ka kɛ fo karisa k'a dɔn jama k'a dɔn mɔgɔw k'a ye k'a fɔ ko ne bɛ sun na sɔrɔ ko kuma ko y'a bɔlen sun baraji ɲini minɛ kɔnɔna na o kuma ko o kuma na o yɛrɛ yira ko minnu filɛ sɔrɔ ko dan ma a bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka o la yala diinɛ ye mun fɔ o la k'a ka kan anw ka jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ diinɛ i k'a dɔn a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na diinɛ ni ŋaniya ani k'a dɔn k'a fɔ i daba a bɛ bɛn ni o n'o ka hakilina de ye o kuma i y'a faamu cogo min na i b'a bila o minɛ de kɔnɔ nka jama k'a dɔn mɔgɔw k'a ye e ka to i k'a dɔn ka kariba sama donc ko tɛ i k'a dɔn k'a fɔ dɔ fara sun baraji ka ko ye ni mi kunnaja n'i ma kɔlɔsi yɛrɛ kɔrɔ k'a laban bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ i ka bato kɛta in na k'a dɔn ka fɔ la i bɛ jurumu sɔrɔ a laban bɛ ko ye dɛ o tuma k'an bɛ donni minɛ ko bi a ka kan ko mɔgɔ k'a dɔn ko l'islam recommande la discrétion aux jeûneurs pour plus de récompense n'o tɛ sunkalo fɛ silamɛ ka ca dɛ ko tɛ dɛ ni sunkalo sera bolonfurancɛ bɛɛ bɛ tigɛ sisan i ye ko di misiriw kɔni tɛ fo misiriw bɛ n kunna walahi ni sunkalo banna dɔrɔn ala bɛ taa wayasi la pewu wa sunkalo fɛ silamɛ de ɲɛ a de ɲɛ kun bɛɛ ka tɛmɛ ala dunkɛ kan wa suguri dunna fana cɛ o caman fana tɛ sunba ye dɛ ayi dɛ ka manger so ka tila ka taa a manger dehors manger mari partout nka n'i y'anw dɔw natɔ ye wulada fɛ an ɲɛ kumunnen n b'a f'i ɲɛna maa ma sun k'an bɔ dɛ k'a sɔrɔ an kilenna k'a manger an dabara jalen walasa ala an natɔ ni den min bolila kan ko ba cɛ ni muso yɛrɛ ala o tarona i k'a dɔn nɛgɛnin na o mankan bɛ wuli k'a sɔrɔ fu tɛ dɛ ko dɔw ta b'u bolo u bɛlɛn ka t'u ka bolifɛnw ta lotolu da la ka taa n'a ye a tɛ ɲini a kuma tɛ fɔ so sunkalo ko ka ca sunkalo ko ka ca wa o wɛrɛ tɛmɛnen kɔ milimo fana ye dɔnkili da a la o e m'o lamɛn ala kɔsɔ sunkalo m'a f'i ɲɛna sunkaloba in lahɔrɔma ala k'a taa ɲɛnama ɲɛna k'a musakaw nɔgɔya an ye k'a kɛnɛya ko farikolo la k'a kunca an ɲɛnama ɲɛna n'o tɛ n'ale sera wa a kalo kelen kuma ka ca san mun bɛ kalo bɛɛ lajɛlen kuma ye wa jate min b'a kalo k'a tɛ sunkaloba lahɔrɔma nin tɛ foyi nɔfɛ ji ni ala k'a nɔgɔya minɔgɔ ni kungo aya a sukaro ko an bɛ dugawu kɛ ala k'o fana nɔgɔya ala k'u bɛɛ nɔgɔya ba de bɛ k'o la ala k'u nɔgɔya n'a tulu ala k'u bɛɛ nɔgɔya inshallah sisan yɛrɛ sɔrɔdasi yɛrɛ dun tɛgɛma ka gɛlɛn cogo min na a tɛ sɔrɔdasi bolo yɛrɛ de a tɛ sɔrɔdasi kun de nka a ka ɲɛɲini n'o tɛ a tɛ sɔrɔdasi kun dɛ ala kosɔn muru hali a bɛ minnu kun olu tɛgɛma ma nɔgɔn dɛ a bɛ minnu kun de kɛ bɛ i k'a dɔn bakiliw ye n'o tɛ maa kelen bɛ se ka jɔ ni kin kelen nka an t'a kɛ dɛ ayi dɛ ko fɛntigi kelen fantan kɔnɔntɔn ko n'i farati ko fantan nana fantan na o fɛntigi ma sina se ka hɛrɛ kɛ fantan ye dɛ baasi tɛ o kuma tribune libre b'ale ta an bɛ min hamina n'an bɛ min kuma la o kelen don min ye k'a dɔn sunkalo ale ni sɔngɔ gɛlɛyaw sunkalo ni gɛlɛya ayiwa ko min y'an ka da dumunifɛn fɔlɔfɔlɔw ye k'u sɔngɔ ma bɔ o cogo la dɛ DGCCC dun walima ko le n'u ninnu ka yɔrɔ in tɔgɔ yɛrɛ tɛ o de don DGCCC ko RSC inchangé o tɛ tubabukan ye o y'o ye o kɔrɔ ye mun ye papa k'a ma yɛlɛma k'a ma yɛlɛma a b'a cogo la jama fili o kuma Mariam Darame ale ye baraminɛ kalanden ye tribune libre la a y'a jira an na k'a fɔ ko tile damadɔ an bɛ se k'a fɔ ko panko kelen ni ɲɛ waasa kɛ sunkalo tɔ de y'o ye o kumana ko n'ale kɔni ko daminɛna ka ban dɔgɔfiyɛw la i b'a ye k'a fɔ sɔngɔ de bɛ yakubayaw yɛrɛ ma ten kojugu maa t'a yɛrɛ kɛcogo dɔn o kumana fɛn o fɛn bɛ yen ni maa mago bɛ so o ma n'o ye da dumunifɛn fɔlɔw ye a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ de bɛ yɛlɛ o ka yɛlɛ o tumana ko min ye i k'a dɔn balanakow ye ko yɔrɔ dɔw la bi
ye k'u taara dɔgɔfiyɛ dɔw yaala olu yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli ni munumunu salo kɔnɔna la ko fɛn min balalu la ko sɔngɔ yɔrɔ caman bɛ yen ko sɔngɔ ko foyi ma fara ka k'a ma yɛlɛma nka u bɛ i k'a dɔn dadumunifɛn dɔw de nɔfɛ dɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ ni kalo in sera kaban n'o ye sunkaloba in ye n'ale kɔni sera kaba janjo masa i b'a ye k'a fɔ a kow bi caya wulikajɔw barika bɛ bonya denbayaw ka musaka o fana kundama bɛ kɔrɔta hakaja min ye sunkalo ye ko an bɛ se k'a fɔ ko i k'a dɔn dadumunifɛn o dun waati belebele de ye kalo in ye k'a sabu kɛ sunbaatɔ o nege ka ca wa nege yɛrɛ ka bon o kumana ko fɛn min ye dadumunifɛn fɔlɔfɔlɔw ye olu minnu filɛ nin ye sunkalo a kumana a tɔ ye panko 1 ani ɲɛ waa ye ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔfiyɛw la ko n'i ye munumunu salo boloda i ko olu y'a kɛ cogo min na olu ye jate min minɛ fɛn fɛn tɔgɔ de ye ko kumafɛn n'olu de bɛ ku don i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni sɔngɔ k'u bɛɛ lajɛlen b'u cogo la dɔgɔfiyɛ olu ye minnu yaala ayiwa kumafɛnw tɛmɛnen kɔ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛw bɛ olu kɔni sɔngɔ ko u bɛ ka dɔgɔdɔgɔni yɛlɛn ko ye olu ye jumɛnw ye tulu sogo ani min ye i k'a dɔn sukaro ka taa se nɔnɔmugu ma ani i k'a dɔn a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko olu kɔni sɔngɔw bɛ ka yɛlɛn ko ye nka kumafɛnw de b'u cogo la fɛn ma far'o kan o ma bɔ a cogo la nin ye feerekɛla dɔ ye ale kɔni lamununen kun don sannikɛlaw la sɔngɔ n'a gɛlɛya bɛɛ jama girin b'a kan a ko min ye nin waati in ye n'a sera bɛɛ lajɛlen bɛ kɔrɔtɔ ni bereke lajɛ k'i ka sunkalo k'a ɲɛ sigi ayiwa i k'a dɔn se min b'i ye i bɛ dabali tigɛ n'o o fɛɛrɛw ye nin ka feerekɛyɔrɔ a bɛ Sutuba Buguba o kumana k'u y'ale ɲininka i k'a dɔn k'a fɔ ale i k'a dɔn suman feerela ye bakurunba feerekɛla don ko Grosisi o BS ale ye feerekɛla min ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko jama kɔni b'ale dala yan ko nka ko sɔngɔ dɔw bɛ yen k'olu ka gɛlɛn dɛ ko sunkalo mana ɲɛ bila ka ban ko nin kalo belebele baraji ɲinin kalo ani duwawu ɲinin kalo ani jurumu yafa kalo k'a mana se ka ban ko dɔw de bɛ sɔngɔ yɛlɛnni daminɛ fo i dabali bɛ ban k'a fɔ ko yala sunkalo ko dama tɛ ko min ye k'a dɔn sannikɛlaw kɔni gɛn bɛ k'o lamini a bɛ nin kuma in na waati min na fasirikɛba a ka fɔ la a ko kumana ko min ye k'a dɔn ɲinan ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen k'olu sɔngɔ ko ni farati ma kɛ k'u bɛ sɔn ka tɛmɛ salon ko o sɔngɔ la k'a sabu kɛ ko n'u cogoya ye ani fɛnw n'u boloda cogo o kumana ko min ye k'a dɔn waati labanw ye ko n'i y'a jateminɛ ko san o san ni sunkalo kɔni kun bɔra ka ban ko gɛlɛya o de pari bɛ da wa min ye gɛlɛya o de bɛ ta ka kiliyanw sɛgɛrɛ wa sunkalo min filɛ nin ye ko a sɔngɔ yɛlɛn k'o kɔni ye laada kɔrɔ ye o dɔnnen don bɛɛ lajɛlen fɛ nka a caman bɛ sumanmafɛnw de nɔfɛ o kumana janjo masa min ye k'a dɔn nin ye fana ye bakurunba feerekɛla dɔ ye a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ fɛnw sɔngɔ ye i n'a fɔ jaba ka taa se kumundɛrɛ ma ko ninnu minnu filɛ nin ye n'olu ye kumafɛnw ye k'olu kɔni b'u cogo la wa olu kɛn bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ olu sɔngɔ basigilen don tulu k'o de bɛ ka yɛlɛ hali bi dɛ ko tulu yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ sanuberenin y'an bolo bi ko n'i ye tulu i k'a dɔn a litiri mugan bidɔn ta k'a lajɛ k'o ye i k'a dɔn k'a fɔ 4,000 ani 800 24 mili t'o ye 4,000 ni 800 janjo masa ko i k'a dɔn n'i ye litiri 5 bidɔn ta k'a lajɛ o bɛ feere 1,200 fo ka taa se 1,300 bɔ ɲɔgɔn ma ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin ko ye ko kiliyan minnu ye dugulenw ye ko a kɔni bɛ di olu ma 1,200 nka tɛmɛsenna kiliyan e ni ne ɲɔgɔnna a ye tulu dɔ feere ma n ka taa so 1,300 ja danfara bɛ mɔgɔ ani sɔngɔ ko fana na Mali ka di a bɛ ne ni Ala cɛ c'est bon o mana janjo ko min filɛ nin ye ko tɔw ta sa o de ye 1,300 ye nka dugulenw 1,200 a bɛ di olu ma fɛn min ye k'a dɔn Sugunikura ye n'o ye dɔgɔfiyɛba ye Bamakɔ yan ko butigitigi dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko sunkalo n'ale surunyara ka ban k'i b'a ye ko sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛn tɛ olu yɛrɛ seko ye bilen koyi k'a sabu kɛ mun ye ko min ye dadumunifɛn fɔlɔfɔlɔw ye k'a caman bɛ yen k'i b'a ye sɔngɔ bɛ bala ka yɛlɛn k'o y'a sɔrɔ ko min ye sitɔku taɲa ye min ye bilankɔrɔ taɲa ye k'o de bɛ kɛ dɔgɔfiyɛ la o b'a sɔrɔ bilankɔrɔ tɛ dɔgɔfiyɛ maa si bolo nka o waati a b'a sɔrɔ a bɛ magasintigi dɔ bolo o y'a sɔrɔ dɔw fana b'a stocké k'a maraka bila nin de ɲɛ k'a fɔ ko ni nin gɛlɛya in sera an bɛ fɛɛrɛ ɲini a la Sugunikura bitigitigi a ye nin de fɔ tan ko i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔfiyɛ bilankɔrɔ ko o dɔgɔyalen bɛ na ni i k'a dɔn sɔngɔ yɛlɛnni ye ko min ye i k'a dɔn tulu ye k'olu bɛ k'o litiri 1 o feere fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ 260 ani 60 ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nɔnɔ ye k'o min filɛ nin ye k'o fana b'o sɔngɔ kelen na ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ sukaro ye k'olu bɛ k'o kilo feere i k'a dɔn 140 i y'a ye
ko malo ko malo ko ani nyo kata se farni muguma ko lu ko ni munun vle ni ko lu yere songo kibaye ka fo ko ba chugula ina fo salongo ta ba chugula chugumina bakuruma fere la ko mana ko minye ni ko adola ko achama mbe ko songolo mana se ko do songo ko ni metu chugula nga do bi yele ko se makote ko sabu ko wati dundala o barka kabu wa ko yani songo ka jiginde ko dibi songo yele an fe ya ko ne ka ba ko di ko yani songo ka jiga an fe ya wati min dundala barka kabu ko de ayele kuma ye o mana ko ikado mali ko ayana an ga jigi ka an ba yele an ta yoye ay wa min yesu to ba dogo fie to ba dogo fie la commerçant munu be no lu ye julawo ye no be pum da refere o kum da refere law o lu ko nin ko ko kum da bebe apo chaga flita ba wa be ka sa o chugo fanana iko marabata ga tubarikala aka be kasibe sande ko jama kembe ko lu lamini wa jama girimbe kom tere ka sutuba ikado adogo fiela esi ale fona ikado ka fo mai mi ni ikado ka fo ale client ayu ikado sigoro fe un class sigoro masabaye ko client apeli bremata ale fe kumundere malita obe no esigaso anikitai wa ko maroku tafana bi o kono ale ya sigoro ma ya sabeki bremata soro isago ina vole muruba fana be jogo ko maroku tayre be ni ka tani malera ko beki sago soro o kumana ko ni wati nununa ko songo da mateme yele min vle ni ko ikado ka fo ko yani agashuru ka jige duguma ka be yele safedi o sungolo mana se wa ko ni ngo munu vle ni ka amba do ka fo ko minye ulu fana somba we munu mitata kana agenze ulu ni nyonje ko fournisseuru ko nolu ma songo yele pe ko ulu commerçant fana te songo yele ngani fournisseuru ya yele ko wajibi de beke ulu fana julaw ka yele ko sabu ba dulu ma hake mina nulu ma yele do furgo na to adu o kumana ko o fam vle ko de siranya be alela ko ngamingo ni ikado nanfenyi nanfenkena ana jala umbela jele adadu munin vento kibai ka fo ko lu koloshilu ya jira ko lu songo ye ila ni do ninge nga mabunya kusebe o ka ale fona ikado detail no do ni ferelaye ale ikado nanfen ferelaye atite bugu 1008 logimana ale ko ko ni be femi mvo kulu detail ko tumado la ko ulu bi soroke inafo ubi bi fona tumado la ka sabu ke songo yele mayele ulu fona tata yoro ninga na ikado awenje ko aluka songo yele na bi ka be bode bulu o kuma ko yale fana hamina ko yale o damakashike mariam darame bramne kalande do anya asamaka bo ikado tribune libre kono ga bidon bole do janjo koromoro ikado ka fo jago kebo oku haklito o kuma na sorola chedu jago kunye tonai wetnye nga mfana ka ntaka nye kukelela nga kuni kun ufana ka gele doni kuni kun fana mafode o ka gele doni ebo ke mina abli kuna kinde mana de do anata nyanzoro danga were fana ko nyini nga soro sebaye ko donga ta seta iba mine yere ma be kono di mbo chenfe na kana kenye na kuma abebulu aka no e ma jogo mina ibe ka fere munu makaka no mate o fana tede amano aya namita ikado amita ni kuna funde gafe minye ode le soir de Bamako wula kororo ambe bido bolila mimbe bi arabadunya ola ikado amita minye EG ale jabala ola hakila jigina ko mimbe ukumana direction onga fo délégation générale aux élections no yiri ex-DG ani kado ka fo autorité indépendante de gestion des élections EG koromro okuma ko oluye passation des services nika oke no bi talike ukumana mamine ale kumbe ikado DG o nyamaya ola ko ukuma aye kado ka fo barake minem barake sebon ani gafo belajele kumana baraw kele ko ku faranywanga ikado ko yorola mi no bi talke salle démocratique de l'autorité indépendante des gestion des élections o kundene temene kalo kile muga marsi kalo samba fla ani mugani saba o koni konnana mi no bi talike ikado general Shaka Sangare ali min tunye manyama ye mimbe délégué ngafo délégué général aux élections ani kado o kumana ale kala be ombela dile koni baraw bela dile kele ku fushi o ko aye akumana DG ngafo DG aminon ani ukumana abuli fen fo ka se mamunu n'olu bɛɛ lajɛlen bi baara kɛ a ka yamaruya kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni kunkanko kibaruya a y'a gafew bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ne ka di maa ɲɛma kura n'o bɛ EG maa ɲɛma ko fɔ a bɛ an karamɔgɔ maître Mustafa Sise ne ka ale ko fɔ fadiriba ni a bɛ k'a dɔn Laya Jara ani Alu Sango olu ka fasiri ko fɔ o y'a yira k'a fɔ ka bɛn ni sariya kisɛ minnu n'olu taara ne ka autorité indépendante de gestion des élections ne ka o sigi sen kan k'o ŋaniya ne k'o hakilina ta o kumana o ka baara
min n'o bɛna bɛn an ka jamana kalata ko ani kalata kunkan kibaruya bɛɛ lajɛlen la ɲɛnabɔli o la ko kumana o bɛna fara jɛkulu ka jɛkulu min ni o kumana maa bɛ se k'a fɔ o kɔni ka baara dan sigira bi n'o ye délégation min n'o kun ɲɛsinnen don kalata ko o ma Badiriba y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ immeuble yani immeuble fo ka se k'a dɔn k'a fɔ ressources humaines ani maa minnu n'olu yɛrɛ bɛ baara kɛ ni cakɛda in na ninnu bɛɛ lajɛlen kunkanko kibaruya a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ne ka bonya minɛ ta k'a di i k'a dɔn EJ ma ɲɛmaa Mustafa Cissé Badiriba y'a jira k'a fɔ nin kɔnɛ kɔnɔna na secrétaire général min bɛ ministère de l'administration territoriale ani décentralisation i k'a dɔn o kɔnɔna na n'o bɛ kumana Adama Sisuma ko fɔ ko ale kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ministre ye ale ka i k'a dɔn ciden ye ministre min n'o ɲɛsinnen don an ka jamana mara ani mara cɛma bɔli o kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma n'a bɛ an karamɔgɔ Kolonɛli Abdulaye Mayiga ni k'o ko fɔ ko nin kɛnɛ in kan min bɛ EJ ka baaraw ni ka olu kɔni ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmayalen don bɛɛ b'o fana kalama EJ yɛrɛ secrétaire général n'o ye Kolonɛli Busuru Dramɛ o kuma ko a kɛra ale fana ɲɛna ani chef de département minnu bɛ EJ kɔnɔna na i k'a dɔn délégation générale aux élections ma ɲɛmaa kɔrɔ n'o bɛ i k'a dɔn général Saka Sangare ko fɔ parce que b'a ko ale yɛrɛ fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ EJ maa talenw na maa 15 minnu n'olu kan ka se ka kalata ko ni k'olu ɲɛnabɔ o kuma ko ɲɛmaa n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ EJ maa ɲɛmaa ko fɔ maître Mustafa Cissé o kuma k'a ye foli ani bonyamasegin ni k'o ta k'o ɲɛsin général Saka Sangare ma k'a sababu kɛ anw ka jamana ani farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i disi gosi n'a ye n'a ka kalataw olu baara kɛlenw ani a lakodɔn o la Saka Jidugule ye Bama ye dɛ Jidugule ye Bama ye dɛ a dɔnko b'a la Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ awɔ Afrique ci awɔ kɔrɔbɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko Saka Sangare ko o kumana ko EJ ma ɲɛmaa n'o bɛ hakililajigin kɛ i k'a dɔn Mustafa Cissé o kuma ko a ye o bonyamasegin k'o ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ général Saka Sangare ma k'a jira k'a fɔ o kumana a fana bɛ nin kulu kura min n'o sigilen filɛ n'o bɛ i k'a dɔn autorité indépendante de gestion des élections n'o olu bɛna kalataw olu baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ o kuma ko nin kɛnɛ in kan maa caman olu bɛɛ lajɛlen ye a jɛya ni k'u ka hakilina n'u ka yeta k'u ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan maître Mustafa Cissé k'a y'a jira k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi jamana jigiba bɛ i k'a dɔn k'a fɔ EJ kan jamana ɲɛjɔyɔrɔ don wa i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ a dungale ko fɔ a ɲɛsin bɛ a ma sabu olu de bɛna kalataw k'olu labɛn kalataw baaraw dun tɛ baara nɔgɔn ye kalata baaraw a bɛ kɛ ni politique tɔnw ye kalata baaraw bɛ kɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ société kuluw ka i k'a dɔn wulikajɔ ye wa a bɛ kɛ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ka o kuma na sen donni ye a la nka min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ EJ ma ɲɛmaa maître Mustafa Cissé a n'a ka jamakulu k'u y'a jira k'a fɔ baara kɛlen don dantigɛ bɛ cogo min na sariyaw kɔnɔna na walasa a ka kɛ kalata basigilenw ye a ka kɛ kalataw ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye a kɔnɔ ni i gagnena wa n'i k'a dɔn k'a fɔ i tira o dalilu ka bɔ ka jira a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ EJ ka nin baara in o kuma ko nin passation de service min filɛ a bɛna kɛ sababu ye o kuma na min bɛ Mustafa Cissé a n'a ka jamakulu baara tɔ minnu n'olu kan ka se ka sɛnɛ teliya ka kɛ u ka o baaraw ni k'u sigi sen kan i k'a dɔn secrétaire général min bɛ ministère de l'administration territoriale o kumana ale yɛrɛ kɔnɔ n'o bɛ i k'a dɔn Adama Sisuma ko fɔ a n'a ka jamakulu fo ka se EJ maa ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka nin fara ɲɔgɔn kan ye k'u bɛɛ lajɛlen jɛra ne ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin général Saka Sangare ma baaraba kelen minnu olu kɛra i k'a dɔn jamana kɔnɔ ani a kɔ kan a baaraw taara kuncɛ ni mun ye kɔrɔ k'o de kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ni bolobilanda ye o kuma nɔngɔkuru ani dawa cɛ o kumana min kɛra sababu ye k'o bonyamasegin ta ne ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ général Saka Sangare ale ma Laya Jara ani Alu Sango olu ka fatiri don ka bɔ le soir de Bamako o kɔnɔna na barika Ala ye ale y'a kuncɛ ka i k'a dɔn jɔyɔrɔ bolomayɛlɛma falenni k'o kɛ jɔyɔrɔ boloma i k'a dɔn k'a fɔ bolomayɛlɛma yɛrɛ bɛ EJ kɔnɔ ye awɔ bolomayɛlɛma falenni min kɛra a ɲɛmaya dira maa min ma o kumana Ala k'a ta fanga di a ma kalata kɛ ko ɲuman n'a jɛlen n'a sanuma kuma tɛ min kɔ Ala k'o nɔgɔya an ye hali ni maa min bɛna fili Ala k'o bila sira tilennen kan Ala kana an ka kalata kɛ Isu Tɛnɛmuso ta ɲɔgɔnna kɔrɔ ye Ala ka kalata in Ala ka jamana in kalata kɛ kalata ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye min tɛ min kɔ balawu t'a kɔ fanga dafiri t'a kɔ siga t'a la ya Rabbi Ala k'a nɔgɔya hali ni maaw ma jɛn n'a ye Ala k'a jɛn n'a ye wa ni a diyara Ala ye ka ban maaw ta siga t'a la o ye
nyetanti o nyetanti mani fi nyetanti sigatala o kuma ala ajaye amina ya Allah ata sugula kan angata sugula bo te aswan fleni aswan ale nana ajaranje halima na kuma bina besungolo de ma o de na o ay me ame suguri de dunai ka sunti ge nai ni ye suguri dunai o kuma na imino ko fenfa be wala o bela de betunu pew o ma ni ye sun fana tige nai fargolo ye ma jiwo jisoro ya bala kle kono aswani de binda no jibela dile te aswan ani te singa nendo mbora sugula ka soro ndama mwati bende abibe angata sugula abina merchisa aya ba angata bo dala bagina ga ugache baginda nunu ya dinyenga kuma be bodumzen nunga nunu hakli du makoro kumulo sigile dimzen singala dala yi ebisoro ga jenaba de faruka ale fana be kuma de jexbi akuti de bodumzen numba yana kauntu ludo na amu do ngagre de mabe jajo namu kuma sugula mo ambufu na la sona alaka jey andara kana amedo okay alaka garsiga ufuni amini Allah sungolo alaka ako belajilen boya amini Allah wi fere ke bo nya sani ke bo alaka ambe ma alaka belajilen hamina ko boya na mago jora minona wati mina na andara alaka be o kuma na atongo jigi kuma awo ni alaka anda kana gelearo agawo bonde dodo manu ngone dodo la mba fi nya nyetrege do de nyetrege bala ni bina blessing na gwa dodo ta mba ke dibi gay hay latka rede ni ha wallahi ni mami ngoni ntekwila ko chamana fi ko chamana fi ko dara bo aswan anya aswani nya kangare mission afamuna yoro wala afamuna gonte fega bo sugula na aswan oh ya ke fa joli no me ke fa fle ni ya pas de il est au rendez-vous ya pas de ba sangare bari agabu indicateur de renouveau indicateur ko leta obeken dongaye bismillah indicateur ta ameta ka do polosu jawala la no ye commissaire de police mi me sogoningo o kuma ku ye ka do jekulu juguba sembo kalaka mununga bara kumbene do ka do taga segi siraba taga segi o sebe olu glanima janyo masa mi komisariya de policier sogoningo mununga manyema ya na be seku manebolo seku manena ga chedewu ku yu tege dai ka do ma do tonga manani bonyongo ulu ko ninga bara te dore udongo rebe bara mina o de ka do seben langulo nglaye fe mini wa be ko mako visite technique u be ningla boli fe no mobilité visite technique ni uyo gla ay wana nyo na wero o kuma na ko fe mi ni ma ko vole nunye ku ko tege tarasa ninga tu blaika do kritikila mo ka buloka parke mi mbesgida ba woro na konala mana ku nu tanu blado e fe mi nunu nye ko kumbiga jojole ma jo kumbi e kado jinyala mini jo ko nonga utado kabi kalo kletani saba tan nani kana se tani wolon vla marse kalo ina ku be ka jojole ma jo ubuka bele wa jo ke me ku lamini utado nyena adama jabate ale kalmunta kan kuna fodi indicateur de renouveau kono akoni cheni ngala munum vle ni ko umina na wati mi ku kumbe boli fedo de kono ko mi ma ko Toyota o Toyota yi ku umina na ku to kono je kulu mi mbe no yi ka do ka fo groupement de sécurité routière ulu munun jole do ka do kurbona no yi ka do kurbon mi ni o yi danguye na o bifo ma ko Tour d'Afrique Tour de l'Afrique o yoro la no polosi munum mbe ulu de ni manu nun la jo ka do ka fo ka segele ta ku segere mi nye kalo kletani sawa tan nani tani wolon vlani nyonje awuli ka jo barka buena ko ni jekulo min vlani ibai ka fo ko rezo jugu badu munun ka bara kerengere no ka nyeshi bolfe ulu taga sigi sebeuma siraba matrafa sebeu aka jasigi da ba worona kono ba ko fa ba kono ya ako ma chama mbe kado nunu nye munun do flila de ko munun minana ku che nani bonyongo o manani yuka bara de kumbene doni maku be ka bele abe kalo chama mbobi ngamanya mingo polosu kenyan kote uye nunu nchome yus janjo ibai ka fo munike yusu isa awabi aya ikele budomi en cardo le cardom ko na minye sebeunye abe fo mi mako piesu boli konta ibaye ko polosu ye nunu nchomi wati mina ukasiga anuka ikado bisigi katara wolo tarela kasabuke munye kuye nunu nga sebe onaje wire o sebe onjele nte folo abe fo mi mako attestation e kado ka fo ko nore defense ko unna na bua o fien ka ani kado ka fo ko mi kolosilu yo ke permi mi yira nunu mulo kado ka fo ko fona te jele nye o beti meningo kwa ko regele mayoro e munye kuye kado ni mfenche jugu nunu fere kado magwanza wire o mamu nta do no e sebe langulo nunu nye asebe nunu abe ke sebe buye jamana ga furo ba wakande obi langulo nya abe fere munu ma
be kungo se olu fana masanga ani waati ka suru ma mi ma bon ni sigana ma nani munu minena iba ka fo ku tumbe ka do boli ve mina aiwa ku ka do ka fo ku minene ko sebe munu yera wiro ubulo o sebe unti sebe sanu momye kuna foni dara ka do ka fo komisaria maukuloka se ku mane ale ya maruya dia ka mauma ku ka wuli kanin ko nu nyenyi ni jona ni gutega da kiseka janyo masa iba ka fo ko minye uyu chomi wati mina o tumana utara no akera ni ka do manyema ka ya maruya ye no procureur de la république tribunal mi investigate da ba worona kono ba mako fa ba ya ale ya maru di wati mi ka do commissaire fona ya maru da ka chede abana o tumana kuna foni akera ka do dani klo se no kumre no ubeta mana ko no fe doni o kera sababu ye uye ma sababu jongo uyo lu chomi o uyo lu chomi ro jumena kimi mbe no nyama koro ye ani sogo ningo kata se bazala buguma ni ma sababu nu chomi nae janyo masa ibai ka fo ko folo mi chomi na ale ko ni yera ka fo ko fe mi ka do ka fo ale tamala de ka do uniklia unche mi mbe ka do coxeria sake ko de marcher voilà ale de démarcheri ika do papier kulunglana no ni client ni nyonche ale chomine ayi ka do ka fo ma wero unyefo ko mi vle ne jenyo anjugo munumbala ayi waka yulu nyefo o kuma ko ale mi yala ka ireke ko ale declarande douane ale be ka do ka fo ma unyeko ka ile sanve ka be barake douane o kuma ika do janyo masa ko mi nye akale mi ko vole vle ale fona ma wero ko fo uyenga ni asiri sa ninga ulika joke ka to lu belembele amanya mi ngo uire ka bureau kayo fona yorofo utara nunu nga biro la kata soro ibaye ka fo ko sebe dashilembe ka do ali cheka flita ba certificat de visite technique o beno kitansi be vignette be contrôle technique vana be ka ikoni mbela jile ani olu juwera ni ministre ba fo olu juwera ni direction nationale de route ani tambo no kache tambo vana bubulo o tambo anu ndaga gele kotiku do koy o tambo o sebene do jo tokola ko Mali technique system MTS ko tambo sebene do tokola minye ordinateur chama yi uyo fana soroy avon mako bureau tigi kata se imprimatima no ye minumbe asigiro mabo imprimati o kuma ko ani ka do sebentigela no couper de papier nimbek menu no mbulo fuka bureau leta minye entreprise corona o kuma jonka olu kokora ni no kotigu yoku ni kotigu yi ko minye ni ye ko fiye jugu bado sorola ka ise anga jamana ma o kelenye o ko minye ka do ka manyema bae ale koni ku ya le jabala nyini ninga ta le jabala fona dobi ku tara soro informatique mine dashile be fa bi kinyina ko makasandu wote meningo ko minye ka do sebe chamai sebe langulo nun chama ko fo document olu fona be no alinya chitola o bete meningo ko certificat physique technique uyo chama wana bo ale fe ani kitansi mi mbe trésor public ire tokola o fona bora ni mako vole fe no o kuma attestation d'assurance carte grise ani ka do carte provisoire permis ça c'est tout un département ala na kirache département de direction permis ani ka do reçu munumbe no wari minane reçu ko reçu d'encaissement ani attestation d'assurance ananyo anachama ni bebora patron ba refi kotigia tege ganza o tumana ko kuna vono ya jirasa ko ni ya sharia chiena nuni sharia sosola munumvle ni ko je kulujugu bade kundo wani sebe demanda de bu bulo o kuma minye jamana ka furuba sebe unye jamana erete min soro ulu de bo soro wa obeke sababu ka jamana ka wagande langulo nya o tumana ko ni minvle ko nunu ko ni ma chama do fulila wa ma chama ngaru ka ma bona unye sabu dombali ya edibiye commissaire divisionnaire segu mane ale na ka chedeu ulu ye ka do ni ko in abaro ke ka bantu mami uye wele bla mauma ale bi ka ngu deme nambu kulu deme wa ulu ko ni be ngorota de soro ka bara la ka ta la kana ko sirafe ni alaka je kuma ko fe mi ekiri tigila mawe utara nunu ngoni di ulu ka buloka ku tanu blado nunu kiri ni ku kiti adama jabate aka nobla ni anya bo indicateur de renouveau kono bidon bole do janjo kromro ikado ka fo adama jabate indicateur de renouveau korfo kile fana jurla halibi ikado amita jola ka fe procureur ni be ikado alpha bamajo kufo ale fana ye ikado ka fo jola commissariat bla o kuma ulu ka dog ni ke o kara sababu ye ulu ku tege da ikado ka fishifina kasiga na mata ana kunganve u bela jele tara ikado ka fo kribo la bi wo bela jele blara nga fo lycée technique la
Arama Jabate ako kanga ta joila ko sur inscription du procureur ikado abe joila tribunal lo me ni obe no o procureur no be Alpha Bamajo kofo ani kado ka fo tribunal la o kuma a président na barakala o belajile wala sa ka se ka mo lafiya kuma ne sanga be o kuma ko o kuma na uyewele bla ikado ka fo commissaire me joila du konana olu ka wule ni ka dogi ne ko bara o ke ka so ke munye u kado ko jamakulu be ka taya munum be ta kuma ni sanga be mana ngani na fulo tiena walma ni baga tunnambulo walma ikado ka fo o kuma na ni shwelin karam ve o ko kera sababu ye ikado walma ngashima ulu shwena onagi ona o kado ka fo ko procureur Alpha Bamajo kama ko bla dagre na la de ay kado ka fo wele ni ko bla commissaire ma aw be bara muna aya flaje ni ka ningura fie Allah da to commissaire Lafia Keita ale na ka jamakulu ulu fana ye kado ka fo chedombo ni ko lu chare jo ila du konnana bronjo ni ko lu dogi promo ikado ka fo dogi ni kera sababu ye ukata utega da ikado ka fo sikana maula sikana ma kono ndon folo olu ko ni tege dale ko ula ikado jaja olu fana be réseau de la réseau mimbi ke sababu ye ni ka mo kon ga ikado ka fo sojo minew ani ikado umba ko nyenaw fo ka ikado ka fo mimbi ke bagam senuna o kuma na ko olu ko ni salo ka tani uye wati mina ikado ka fo commissaire no be Alpha nga fo Lafia Keita anaka jamakulu uye ni mbara ni ka damne ikado ma kono ndon folo olu temene ko bui yu tegeda ikado ka fo segana ma woro olu kan segelu ni ikado ka fo wulika jo kera sababu ye akotara jo chamanna o kuma uyu senze ni ko kunji ikado ka fo tribunal la ikado ubara fana nundu ne ko jiji munu no be tribunal ma nyema no be fo fana naka jama kulu ko fo o fo ga segado ka fo procureur Alpha Bamajo olu ka segelu ni ikado ka fo plainte munu keledu ku sigi kunye wala sa jo la ka ga sega Lafia tugomi ya ye ka fo o kuma na ni ma ko fo le munu vle ikado ko ukon no be ko dowla mun be ke sababu ye uku senze ni ka tu bla ikado ka fo o kuma na ambe wati mine ko sisa ko num bela jele ko nduna berela u duni ko berela o bina ke sababu ye mimbe ikado ka fo bara to munum be ko lu ko bela jele sigi singa odriba no be ikado ka fo Arama Jabate ko fo ya ira ka fo ko ni wale mi ni akele fle ka ko ni ngera ko tan ne mbaye ikado sigi ke sigi ba o lu mau fe no ye juila dugu kono moyi o ya ira ka fo ni wale mi ngera sababu ye ko ni mina ke sababu ye mo kon ga da ni ku nyofori ka sababu ke munye e dale do isuna ne do inni lafiande ibe joro mine kuna no wa LS etno wa LS nye kelen tugo kelen yele o ye gele yayi ankade kelege kuma mimbe ikado ka procureur kan wale yayi no bi Alpha Bamajo o kuma mi ka se police la kauma u kan wale mingele fla mimbe Lafia Keita kofo commissaire mimbe juila du konnana aya yira ka fo ko mimbe sigida mo kofo kuma ni sanga be olu ka deme nu ka deme nyoya obi ke sababu ye olu ka se ka ikado bara ni ka ke ni ladria ani kado ka fo Lafia yi o de atoku ye segelu ke juila du konna ani ka se kado ka fo atoguda dugu bela jile ma wo ma be ko lu ko ni kado ka fo bingani wale ma wale jugu ke bayi ma chama mfana mine na ufe ni nzemve munu ni kado buguna tebe gafete ubulo na be kado ka fo kadanti wale ma pièce were ku fo ga munu be senve ko mimbi ke sababu ye wala sa be ka se ka ikado o kuma na wala sa si ka ja romro ko de beki jo ijoro la Lafia Keita aya ira ka fo commissaire mimbe ikado jula commissaire kuna ko abi wele bla halibi gi kebo ani kado du hono moma ani kado jamana de bela jile ko nanzira ka demeni demeno ya taka nyeshu uma wanga bara de la sababu ye ni ka ngoni babbo ikado ukuma na sigida moere olu sena procureur Alpha Bamajo ka ko ni wali mi vle okuma ka ko ni ngera kudman bayi ani kado sigida mo bi se ka min tanu kosobe jula ani ikado amakafu bela jile la indicateur de renouveau Arama Jabate ale ka fatiri do ka Jabate agafu enye bala lakana tigilamo ube bara la koyi ube bara la nga nte fe ka doke ni soro mangele fana mana chaya jago ya do lakana bali ya bichaya ka ta yaf bala doni zoro ka baniza ka saka ni za baninta sugele e ka to ta yaf bala ka bari mzoro ba yere jamana ibi muruge ka shwa eti malo itisame yani mzoro ba binga ulile ka ta nyino agalabu bila kene ya bila shi bila yedmuzenyi ebzeki bakobe makita ke soro mangele obna nini yede ningo ni nga jiere yoro cité insécurité zéro fana be yoro mina jiere sikirentoka nuno nato busela de nga mo bala ven bela bunata bandu bika bimo kuma na wa ibaye ka fo c'est-à-dire minu no bara nyuma mbena ke
o ti fo ka caya ayi nga lala ni majenge bara min zoro Allah am soro ga wulu no fe haraba yoro ay community procureur ka instruction fo sa je la procureur fana ka instruction ma fo ni uma bara ke wa est ce que o kuma bi fo ka caya ayi abada yayi way mangele te fo mais ni ya fumala yelama kere ube majenge mana justice fana soro ko mina dron aw mana ode bara to ko wulle sa bali justice beta abita go adama de sa wo de ti so ode la ibi kulo ke sama kulo fara ga bawa magota ko kuma na ni be ciye ka ibe siraka ika bara ke doro kana malla men note adama de sa wo ti soro de aka gele ma ya ala yɛrɛ ba a ka sago ye sigata la ko ka ba on sago ke bara bi tiɲɛ abi tiɲɛ dɛ ka sɔrɔ ale dun ka foyi o ma mi bɛ fo bɛɛ ni ka foyi tɛ fiɲɛ bɛɛ minnu bɛ ka kɛnɛ ka dɔn jamana ka danaya n'u yɛrɛ dalen b'a la bana u k'a dɔn ko daba ɲɛ b'u la wa i k'a dɔn jamanaden ɲumanw fana ka dɛmɛ wallahi jɔnjɔn masa ne bana b'ale ta bisimila ni ne bana ta min ye k'a dɔn k'a fɔ dolaci ye a bɛ fɔ min ma ko éliminatoire CAN U23 ani seniors ta 2023 in na i b'a ye k'a fɔ min ye k'a dɔn bɔn kamalenw kɔkɔrɔma don jamakulu ayiwa k'u ye wele bila ɲɔgɔn ma wele dara k'a kanunen don maliden bɛɛ ka wuli ka bɔn kamalen ninnu kɔkɔrɔma don ko sabu k'an bɛ kɛlɛ kɛnɛ fila de kan kɛlɛ kɛnɛ fila jamana b'o de kɛnɛ kan bisimila ayiwa min ye i k'a dɔn mali ye k'an bɛ i k'a dɔn kɛnɛ fila kan kɛnɛ min i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun na ayiwa ko min ye i k'a dɔn a wulikajɔ olu bɛna bonya ko bi wula in na yɛrɛ fɔlɔ min ye i k'a dɔn ko dɔ bɛna k'a ko la nɛgɛ ɲɛ tan ani kɔnɔntɔn waati ko ntolacijɛkulu min bɛ wele n'o y'an ka bɔn kamalenw ye ko U23 ni minnu si ma tɛmɛ si ma se san 23 ma fɔlɔ janjo masa ko olu ni i k'a dɔn bɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye sɛnɛgalikaw i k'a dɔn U23 ye k'olu na kata bana ni sɔrɔsigi 6 kɛ bi o bɛ kɛ i k'a dɔn Abdulayi Stade Abdulayi Wade n'o bɛ Jamiajo ale bɛ o ntola bɛ ci ye janjo masa min ye k'a dɔn kunbɛn wɛrɛ ye o fana bɛ sen na éliminatoire min n'o filɛ nin ye ko o dolaciw olu kan ka taa kɛ Maroc 2023 san in na an bɛ to ɲini jama fɛ min ye i k'a dɔn Inasam a ma ɲama danga Seginɛ Damba ale kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ wele bɔ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Abdul Dambele ale y'a fasiri ne bana kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ jumadon kalo tile 24 i k'a dɔn ko kɔrɔbalenw fana ka ndolaci o bɛna tugu ni bita in tɛmɛna jumadon fana kɔrɔbalenw ka ndolaci o bɛna kɛ bɔn kamalen kɔrɔba minnu bɛ yen n'o ye Aigle yɛrɛ ye o fana bɛ kɛ nɛgɛ ɲɛ 19 an ni Gambikaw anw de bɛna i k'a dɔn Masaranka sɔ kɛ daga la o kuma na Gambikaw k'a dɔn ko an n'olu ka ndolaci o bɛna kɛ anw yɛrɛ ka ndolaci yɔrɔ ba la min bɛ wele ko 26 mars Bamakɔ faaba kɔnɔ yan n'o daga yɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ ma o kumana ko nin ndolaci minnu filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen de bɛ don kadara kɔnɔ n'o ye farafinna wala o kadara ye n'a bɛ fɔ o ma ko CAN i k'a dɔn senior o kumana 2023 o fana ndolaciw kan ka taa kɛ kɔnɔwari jamana la janjo masa ko ni kunbɛn fila min filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen ye kunbɛn kologirinw ye kunbɛn minnu n'an kan k'an jɔyɔrɔ fa a la o kumana ko an ka ndolacitɔn minnu bɛ yen nɔ lafasali jɛkulu de welelen don sa u ka i k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ nin kɛnɛ fila bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye bɔn kamalenw ka lafasali jɛkuluba ye Unasam Seginɛ Demba ale i k'a dɔn a ma ɲama dangan ye a ko bɛɛ ka wuli bakurunba la ka bɔli ba kɛ ka taa ninnu kɔkɔrɔma don yaasa u ka sebaaya sɔrɔ ko sabu k'a nafa ka bon kosɛbɛ wa jɔyɔrɔba de bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɔsen sɔrɔli la a bɛ fɔ min ma ko qualification o kumana ko min ye k'a dɔn a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ ka caya a fa fila bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka kɛrɛnkɛrɛnya la ko maliden minnu yɛrɛ bɛ Senegali jamana la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'an ka denmisɛnw de taa an bɛ Senegali k'u n'u bɔɲɔgɔnko bɛna kari ɲɔgɔn na ye ko malidenw bɛɛ ka bɔ maa si kana to so ka taa an ka i k'a dɔn bɔnkamalen denmisɛn ninnu k'u kɔrɔma don n'o ye U23 ye bi wulada in na o tɛmɛnen kɔ ko min ye bɔnkamalen kɔrɔbaw ye Aigle A olu fana ka ndolaci min bɛna kɛ Bamakɔ ko an ɲininen Bamakɔ n'a lamunu n'a tɛnkundugu fɛ hali marabolo tɔw ni fɛn fɛn sen bɛ se k'i se yan an bɛɛ ka bɔ fana ka olu kɔkɔrɔma don cogo min na degeli karamɔgɔ n'o ye Eric Sékou Sele ale ni a ka cɛdenw u bɛ se ka sebaaya sɔrɔ cogo min na Gambikaw kan o kumana ko min filɛ nin ye ko min ye Eric Sékou Sele yɛrɛ ye a bɛɛ ni giringajɔ ni ŋɛɲɛki bɛɛ lajɛlen na ko nka ko ale bi tɔ k'a jɛ k'u k'a bila i k'a dɔn minɛn kɔnɔ minɛn min ni baara bɛ nɔgɔya a bolo kosɛbɛ o kumana k'u hakili to i k'a dɔn maa ɲɛma fɔ min ye degeli karamɔgɔ ale yɛrɛ ka i k'a dɔn taabolo la n'a ka i k'a dɔn adamadenya cogo la a ka lafiya sɔrɔ o la cogo min na a ka baara bɛ ɲɛ n'a mago bɛ jaabi ɲuman na awɔ jagoya a ka bila minɛ ɲuman kɔnɔ a ka bila minɛ ɲuman kɔnɔ wa a ka minɛ cogo ɲuman fana na yaasa an ka jaabi ɲuman sɔrɔ o kumana k'a n'a ka cɛdenw kɔkɔrɔma donni o y'an ma wajibi ye walasa olu fana ka sebaaya sɔrɔ ka galabu sɔrɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ timinandiya sɔrɔ a ko la k'o bɛ bɔ i k'a dɔn kow n'u minɛ cogo fana na o kumana ko funankɛni ninnu ko i k'a dɔn k'u bɛ jɔsen min kan an k'an ka galabu don la yaasa u ka sebaaya
y'a sɔrɔ bɔɲɔgɔnko kan Sekine Demba ye mun fara o kan a ko Sekisel min filɛ Eric ko i k'a dɔn k'an k'a bila a ka baara minɛn ɲuman kɔnɔ a ka bɔ ni jaabi ɲuman ye k'o de ka ɲi min bɛ an jɔse k'o kologirinya i k'a dɔn éliminatoire ni qualification ninnu olu kɛnɛ kan kan na i k'a dɔn min ye U23 ani seniors bɛɛ lajɛlen Abdul Damele a ka nɔbila in an y'a bɔ ni pana ka bidon boli kɔnɔ Janjo Karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mali Horizon ale kuma bɛɛ a ko min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ 5e édition magazine à la découverte de leaders n'o bɛ i k'a dɔn maa ɲɛmaw ni k'olu kofɔ karamɔgɔ k'u ɲini k'u dɔn o kuma na ko o ye lawulikun n'o bɛ Dirisa Arama ani a tɔɲɔgɔnkɛ Adama Njayi ni k'olu kofɔ k'u ye nin baara ye ni k'a nun don i ye maa min lasɔrɔ walasa o ka se ka i k'a dɔn a maa ɲɛmaaya ka bonya minɛ ta o ye directeur général min bɛ marché public kunna Soyibu Mariko Badiriba n'a bɛ Aliɲisama ale kofɔ Aliɲisama y'a jira k'a fɔ ko o kuma mars kalo o kuma tile 11 san 2023 karamɔgɔ ko sigi in k'a lawulikun tɛ dɔwɛrɛ ye baarakɛbaa ka ca tiɲɛ don anw ka jamana in kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ tanu caman bɛ yen olu bɛ to juru la dɛ e ko tanu man kan ka to juru la ko walasa olu baara ninnu ni maa minnu bɛ i k'a dɔn forobacaw la ani walima kɛnyɛrɛye cakɛlaw olu minnu bɛ u kumana u ma gan jamana ani k'a dɔn jamanadenw olu ka nafa kama o ko o baara minnu n'olu ye o nun don i k'a dɔn Mali Horizon maaw o y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn Soyibu Mariko ni ale ye directeur général ye min bɛ marché public kunna ko ale ye i k'a dɔn bonya minɛ ni k'a jɔ a kɔrɔ i k'a dɔn bonya minɛ min ni a jɔra a kɔrɔ o k'a baara nun don baaraw kɔnɔna na directeur général min bɛ marché public kunna Soyibu Mariko a y'a jira k'a fɔ nin ye waleɲumanba ye ko ka sabu kɛ mun ye min bɛ tali kɛ jamana cakɛlaw forobaca ani k'a dɔn k'a fɔ minnu n'olu yɛrɛ bɛ kɛ yɛrɛ y'o kɛ n'olu ɲinina ka dɔn i k'a dɔn jamanadenw fɛ ko kuma caman na anw tɛna fili wa caman na an b'i k'a dɔn k'a fɔ wale minnu kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ni wale basigilenw ye wa a bɛ kɛ ni jaabi ɲuman ye Badiriba ko nin y'a ta ko duurunan ye magazine min n'u bɛna i k'a dɔn a baaraw kɔni nun don kɛrɛnkɛrɛnnena hôtel L'Amitié la ko nin kɛnɛ kan min bɛ Soyibu Mariko kofɔ directeur général min bɛ marché public kunna k'a ye nin maa kofɔlen nun tanu kosɛbɛ k'u ka nin baara kɛcogo min kɛ sababu ye ni ka maa ɲɛmaw ye ani k'a dɔn baarakɛlaw ka se ka dɔn jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to olu fana ye i k'a dɔn maa ɲɛma maa min ye parrain ni ka o sɔn o ma directeur général min bɛ marché public kunna Soyibu Mariko ni ka bonyamasege ni k'o minɛn fana ta k'a di a ma k'a fɔ a ye nin waleya min fana kɛ ka jɔ olu fana jigikɔrɔ nin ko in na ko o kumana olu bɛ a tanu o la sabu maa don o kumana ko kadiri don kadiri min ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ka cɛsiri a n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Aliɲisama ale ka fatiri don ka bɔ i k'a dɔn Mali Horizon u ka bi bɔ la ayiwa Janjo kunnafoni kɔni i k'a dɔn kelen-kelen minnu sugandira e kɔni tɛna dan sigi o la bi